Bi arabadon ye Novamburu kalo tile 5 san 2025 Bamako News TV jabarani filɛbagaw aw bisimila an ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ko nin ye kibaruya duman ye ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Bi araba n'o bɛnna Novamburu kalo tile 5 ma san 2025 a yirala k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Stern ni mɔbili caman kɔni falen taji la olu sera ka don Buguni marabolo kɔnɔna la ani Bamakɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni an ka sɔrɔdasiw ka lakana o sababuya la. Yaasa ka se ka lakana sabati an ka sirabaw kan min ye jɛkulu ye ni olu ka baaraw bɛnnen bɛ ka se ka kɔlɔlɔw kunbɛn ni o ye Centre de coordination de gestion des crises k'u bɛ wele kɛ ka ɲɛsin mɔbilitigiw ma minnu kɛlen don nin waati ninnu na k'u ka mɔbiliw jɔ sira kɛrɛfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la station kɔnɔna la minnu ka mɔbiliw jɔlen bɛ k'u ka taa u ka mɔbiliw ta ka bɔ yen nɔ ko nin hakilina in kɔni bilala sen kan yaasa ka se ka lakana sabati siraba kan ani fana ka se ka siraba boli ka nɔgɔya tɛmɛsennamaw bolo ani maa minnu bɛ ka taa u ka tajiw ta olu fana ka se ka sira sɔrɔ joona ka se ka don ka taji ta nɔgɔya kɔnɔna na. Ko ni maa min ni i ma sariya ninnu labato donna nataw la ko welena bila i ma yaasa i ka taa ɲɛfɔli kɛ kun min y'a to i ma se ka sariya ninnu labato i ka se ka taa olu ɲɛfɔliw kɛ. Hakilina kura dɔ taara Segu mara kɔnɔna na ni u bɛ tali kɛ maaw donni so joona ni u ko couvre-feu dɔ farala ale kundama kan Segu marabolo kɔnɔna la ka daminɛ sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 waatiw ka taga bila sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 waatiw la min bolodara kunungo tarata Novamburu kalo tile 4 ka taa kuncɛ Desanburu kalo tile 3 la san 2025 ko ni kun de yaasa lakana o tɔ ka se ka banban cogoya min na Segu mara kɔnɔna na. Ka kɛ ni Rusi ani Mali ka bolodiɲɔgɔnmaw ye a bɛ ye k'a fɔ kunungo tarata n'o bɛnna Octobre kalo tile 4 ma san 2025 Rusiw ka kɛlɛkɛ pankuru dɔ ni o ye avion cargo ye ale kɔni jiginna kilelafana dɔw dunnen kɔfɛ an ka pankuru jigin kɛnɛ kan ni o ye aéroport international Modibo Keyita di Bamako Senu ye ko ka sanga ni kunnafoniyaw ye ko nin kɛlɛkɛ pankuru in jiginni k'a kun de ka se ka na jɛɲɔgɔnya baaraw sinsin Mali ani Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Gouvernement ni Mali baarakɛlaw ka lafasali jɛkulu ni o ye INTM ye fo ka taga se partant volontaires ma u bɛnna k'a ka tigɛnɔbila sɛbɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɛn ni Novamburu kalo tile 4 ye san 2025 ko sigi ɲɛmaya kun bɛ minisiri bolo min ɲɛsinnen don foroba caman ni o yɛrɛ seriyalen kun bɛ an ka sɔrɔ bɔseliko minisiri fɛ ka fara INTM ale ka ɲɛmaa kan ni o ye secrétaire général fo ka taga se jɛkulu ale ka partant volontaire mɔgɔw ka nɔnabilaw kan. Mali minisiri ɲɛma ni mara cɛmabɔli minisiri fana don Général de division Abdoulaye Mayiga ale ye minisiri minnu faralen don ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka kasarakow kunbɛn olu ka sigiba o ɲɛmaya sariya minisiri ɲɛma dagayɔrɔ la ni o ye primature ye u ka sigi yɛrɛ a babu kun bɛ tali kɛ min na o de ka se ka na jateminɛ kɛ an ka jamana ka taji lahalaya kow la o siratigɛw de fɛ u ye u da don baaraw la u ye minnu kɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na ni o dɔ bɛ se ka tali kɛ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bilalen sen kan u ko min ma comité technique interministériel ani fana u ye fɛɛrɛ minnu bila sen kan yaasa an ka taji feere yɔrɔ n'u ye station ye jama kana se ka taa ton olu kɔnɔna la ani fana u ye kumaɲɔgɔnya minnu kɛ yaasa taji kan ka donni ka taa n'a ye yɔrɔ minnu na u ka se ka se u seyɔrɔ ninnu na n'o ye point fiscaux ye. An bɛna an ka kunnafoniyaw kun cɛ ni kibaruya dɔ ye jɔfɛn bɛɛ ye dafe ye ala ye Amadu Diko ka kalifa minɛ a la kunungo tarata n'o bɛnna Octobre kalo tile 4 ma san 2025 ni ale yɛrɛ kun ye minisiri kɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔna na ale ka fatuli kɛra Côte d'Ivoire jamana kan ka kɛ ni bana kunkurun ye an bɛ dugawu don kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ani alisilamɛsiw bɛɛ lajɛlen ye. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sintelimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.